Regardez ce qui va se passer ici. Aujourd'hui aussi, c'est... Oh, c'est... Abdou, il y a trop de monde m'a parlé d'hier. Est-ce que comment on m'a fait monsieur donner Ali me parle là? Mais on a n'y allé n'y aller faire tout Ali c'est que tu conflit kena. Nana clé la clé t'as fait le bolet t'as le clé à faire tu connais monsieur Nolé hein? Et pas vrai ango to ça. On a tenté monsieur denglu là. Ah no tebe parwa e be clé be ke ano t'as fait une body de billet en billaki ni e parler nga kaso du man ki la doro e be ka boka ta kena man awo e bi pare kena mama ko de nyakoro tewa sa t'as fait ki yela se E pas vrai ça hein? Mais tenté monsieur denglu la famille ça mais. T'as fait ki yela se ko no de feu billahi e minen blala e kun e ka kono na chite du ni e ta dundere be ka bokene ma me kai pari chenya koro ka gelema akana go me fana ta doni ni doro mi me to ka a pari ka e sere regarder mo ngene ngala donya koro ni ala na kira ke dien du ngodo Hein? On a commis kono. Wallahi pas vrai ne o de ko commis kono wa te ke ane. Ali ka ni sigi noye. Mais ta famille na ma kuma ke. O te ke ane. Teke na fara parler ka gele e ma ba chite me ta ma nyina ka no ko mami ma